So kono mogo bedi. Akara clear fly de. Akara baba je. Kumana suru yana. Namo. Yera ba kala maneka chokoro bati. Fiado. Osira tigala. Ne kumife. Iga Fatuma tanyini ne fula. Madu. Ina sirafe. Ina kuna. Wa ikanga na ina kun fanana. Nka Madu. Siya ni Fatuma ta siya. Yala nyini kalike wa. Ayi ne manyi nalikola. Atunka dine nyini kalike. Baba je. Fembe foshi ya uloma. Ayi Madu. Nebo hakato nyini ke efe. Ne manta lawuli okama. Ne a lawuli doron. Siya ni Fatuma ta siya. Nyini kalike. Ne a lawulu o doron ni kama. Ne nyini kalike. Fen chaman be. Bino famu. Nya famu. Ne bina. Aywa. Sungalo. Akira tukuji. Kotigi. Ibe nere de nyini ka kera tukuji. Ikanatu. Beka fo. Imata. O mai mogo masungalo. Ngai wuli kun yere ki uyi. Iwuli kun to ko musuka kuyi. Nyebala. Ika dunga bo chalembe ya kliflana. Gasungalo. Ika talaka fo. Ani ko fitini no dogomuso musigi soro. Ala kunsigi dengilen soro. Nyimi bila ne ba bila. Kotigi. Ema nyingali ke. Ni tuya nyingali ke. Ituna famia da soro akono. Nga ye kutu bade keni. Etumungan boyda fio. Itise dowerla ni bagabagalite. Alisa mesra kanga fine. Sungalu. Ni alifin tuko muso kunsigitin pile soro. Sungalu. Ne bi nyipo. Boya atafo. Boya atafo. Amana tumita la obedon. Ne ta famna. Latige ani sogoma. Nse. Baje. Nam? Tomo. Mantoro tena. Nse. Amba. Baje. Namu latige. Ni anyi wele. Bashite. Sabula. Ne kunye kalen kan barota. Ngoni Fatuma ta ka ko nyene bora. Wani eni Fatuma ta segina nyogoma. Na ya soro ni masade. Ngon talenge tula. Katanga da falembo. Nga akun kadinye. Ikata mblola. Na teke bashi. Atike bashi. Latige. Ni ka korofo me. Obike. Ni ilabena aywa ibu kuma mfe mitibla. Obe jayen kosobe. Okun yiwele kun. Aywa misira yini. Aya. Ala ka kile here. Amin. Antlema. Nse. So mo ma. Bashite no. Ba. Basho tula. Ba. Eba tam.
Ne a ayi n tɛ ka taa yɔrɔ la. N bɛ ka taa Dara fɛ yen. I tɛ ɲa ma i ka na se Kaja fɛ yen wa? Baasi t'a la. N y'a mɛn. N den. Naamu. Ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'e ɲininka o. O tɛ dɔ wɛrɛ ye. Fini min b'e bolo yala i y'a don wa? Ayi, ne m'a don. Kɔni ye ne ka kuma in faamu kosɛbɛ. Awɔ, ne y'a faamu. Sabu ka d'a kan fini fɛn fɛn bɛ ne bolo ne y'o bɛɛ don ka ban. N'i ka kɔrɔ fɔ n'a sera ni dɔɔnin kɛra o i bɛ taa nɔfɛ. O tɛ baasi ye, n y'a mɛn. An ka taa. N den. Naamu. Ko ninnu tacogo ka ɲi. Ko ninnu tacogo ka ɲi yɛrɛ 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 de. Ba, n ye kelen kɛ a tɔ ye filanan de. Nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baara in man nɔgɔ. Sabula ne bɛ ka degunba de sɔrɔ a kɔnɔ. Tiɲɛ don an b'a dɔn nka hali bi e k'i timinanja. I timinanja. Ayiwa, n y'a faamuya. Nin ye koba ye dɛ. Ne de b'a dɔn n tigɛ bɛ baara mun na. Tiɲɛ don anw bɛɛ b'a dɔn nka hali bi i timinandiya. Awɔ. Ayiwa, baasi tɛ. N bɛna sira ɲini. Ayiwa, k'an bɛ so fo. N b'a mɛn. I bɛ n ka foli foyi f'a ye. N b'a mɛn. N den Namma tile 3 bi kɔfɛ ne bɛna yeli kɛ. Ma i ko cogo di? Dɔnnibaga dɔ de fɛ yan? Ayi. Karamɔgɔ dɔ de y'a f'i ya? Ne de k'i ma n ko tile 3 bi kɔfɛ ne ɲɛ bɛna yɛlɛ. O ma n'i y'a ye y'o fɔ e de b'a dɔn mɔgɔ min y'a f'i ɲɛna. N den e bɛna taa min? N den sigiyɔrɔ kelen kalo bɛ taa mana nin waati in na yalaba dabila i k'i ba sigi yɔrɔ kelen. N y'a mɛn ma ni n bɔra tɛna wagati jan kɛ kɛnɛ ma ne segin ka na. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. San denmisɛnnin ninnu tɛ to yɔrɔ kelen. Banti. Amina. Mun bɛ yen? Ni fɛn bɛ yen i t'a ɲɛfɔ n ye. I balima de ye ne dɛ. Foyi tɛ yen nɔ. I ɲɛ jɔ ɲɛ la yan. O ye mun molobaliya daminɛtɔla ye. Mun de b'i la? Foyi tɛ yen. Ne nana ɲɛfɔ sisan e b'a fɔ ko ne malo ka dɔgɔ k'a sɔrɔ i dun ye wajibiya de ko fɔ n ka. Amina, ne bɛ e dɔn e ye mɔgɔ min ye. Mun de b'i la? Foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ de ka miiri ka ca sisan. Amina, e ka miiri ka ca. N'a tolila kasa bɛ bɔ. Nka ni su y'i dogo kubaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara. Ne y'a faamu. Ne ni kanu mun de bɛ e la? Fatumata, fɛn bɛ nana bi o ka bon kosɛbɛ. Ne de taara ba bajɛ fɛ yen komi an ka ko in mɛnna kulonkɛ la n ko n bɛ fɛ k'a kɛ sɛbɛ ye nka ba bajɛ ye kuma min fɔ o bɛ kɛ na miiri diya kosɛbɛ. A ko n ma ko n k'i ɲininka ko hali e ye siya jumɛn ye.
Fatumata, e ye siya jumɛn ye? Madu, e yɛrɛ ye siya jumɛn? O ka nɔgɔn. Ni maakɔrɔ ko k'u b'an ka nin ko in lasa k'a sabu kɛ siyako ye, ne tɛna sigi k'o ko lajɛ. An tɛ se ka foyi kɛ nin ko la. I bɛ da ne kan. An bɛ taa ne bamuso fɛ yen nɔ. O de bɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna min don. O tɛ baasi ye. Ma, ne nana ka nin ɲininka taamasiyɛn dama damani na. N'a bɛ bugutigini na, a bɛ kɔrɔ minnu di, wa a bɛ waleya minnu kɛ, a bɛ miiriya minnu di. N den tulo b'i la. Munna maakɔrɔbaw b'a fɔ ko ni bugutigini bɛ tagama k'a sen datugu, o bɛ kɔrɔ dɔ f'u la. O tɛmɛnen kɔfɛ, min b'a sen dayɛlɛ, u bɛ kɔrɔ dɔ f'u la. Dɔ taamatɔ la, u b'a sen kurutu, u bɛ kɔrɔ dɔ f'u la. Ne nana ka ne ɲininka nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de. N den i bɛ min? Ma, filɛ nin. N den, Naamu. e b'a fɛ ka nin kɔrɔ de dɔn. Awɔ. O tɛ baasi ye. O ye denmisɛnniya diya ye. O ye sini ɲɛsigi kɔrɔ ye. Muso min bɛ taama k'a sen dayɛlɛ, maakɔrɔba caman ka taamasiyɛn la, o bɛ wari ani garijɛgɛ labɔ du kɔnɔ. Mun bɛ taama k'a sen datugu, o bɛ na ni wari ye ani garijɛgɛ ye du kɔnɔ. A tɔ kelen dun? N tɛ n'o f'i ye bi. I bɛ taa, n'i lafiyara, i bɛ na ma. Baasi tɛ. Ni ce nin diyara n ye. Ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa, komi i somɔgɔw fo ye. Sabali. Sunkalo. Naam. Kodi baasi tɛ? Baasi foyi tɛ n na. Sɔgɔma Obi. Ba. N'i ma fili, i tun ye fɛn minnu fɔ o tɛ nin. Sabali. Nin don jati. Sisan. Tugun ko an ka taa. Sabali. Naam. Ɲɛ bɛ nin na. Nin bɛ kɛ ka ko bilenw de baara. Nin minɛ tan. Sisan. I bɛ nin genge. K'a genge wa? Awɔ. Yani n k'a genge, n'i tun sera k'a ɲɛfɔ n ye, o tun bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Sabali. E m'a fɔ ko dɔ ye maminamuso de minɛ i la wa? I bɛna fɛɛrɛ de kɛ a bɛ segin ka na. I b'a genge ka ɲɛ yɛrɛ de. Maminamuso tɛ yen. A fɔ o ma taa ka dan kɛ. Sabula o furula ka ban. I tun b'a baara ni dalilu min ye. N'i tun sera k'o di ne ma, yaasa n yɛrɛ ka se k'a labaara n yɛrɛ ye, o de tun bɛ diya n ye kojugu. Sabali. I ye cɛ de ye. Kana sɔn nin ɲɔgɔn dimi sugu ka don i la. Denkɛ ni kunkolo ye jelekala de ye. N'a cira yɔrɔ min i b'a bila yen. A to an ka nin kɛ. O ye tiɲɛ. Nka dalilu dili ne ma, n'i y'a ju di yan, o bɛ nafa kojugu. Ayiwa, baasi tɛ. N'i yɛrɛ ko ten. An ka taa tan. Amina. A dun kɛra cogo di? I dun nisɔn ka di bi. I ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ. O nisɔndiya in kun tɛ dɔ wɛrɛ ye. Sunkalo de ko k'a bɛna Zayidu baara ka diya.
Mɔgɔ de bɛ se ka nisɔndiya ni mɔgɔ wɛrɛ ka kojugu ye cogo di? E b'a fɛ ka mun de fɔ? Ne tɛ fɛ ka foyi fɔ. Nka f'i k'a dɔn k'o tɛ kɛ wale ɲuman. I kan ka maloya ni ko min ye yɛrɛ. I bɛ ka tila k'i kun kɔrɔta n'o ye. Amina, nin kɔni tɛ hɔrɔnya ye. O to yen sa. Muso kɛɲɛ ko jumɛn bɛ dugukolo in sanfɛ ne b'i ɲininka. O tɛ yen. Ni muso sɔnna ko ma dun o bɛ kɛ. Nka f'i k'a dɔn k'i man ka waso ni nin si ye. E yɛrɛ bɛ Zayidu ni Siraka ko kalama. Tuwawuden ta tɛmɛnen kɔfɛ. N'i nan'i sen don a la, i b'i tɔgɔ to mɔgɔw da dɛ. Mɔgɔ i ma nin kɛ togo o togo dɔ bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ. Kɔni. E bɛ ka taa min? Ne ka na yan. Hakɛto. Sunkalo. Naamu. I b'a dɔn k'a fɔ e bɛ sɛgɛn. Sunkalo e bɛ sɛgɛn don dɔ o de ye sɛgɛn de da ye haramu b'a la. Munna sisan? Ko munna wa? Sunkalo. F'i k'a dɔn k'a fɔ walejugukɛla bɛ i n'a fɔ maa min bɛ ka ŋɔni sama a nɔfɛ. I yɛrɛ t'a kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ. Maa minnu bɛ bɔ i la i bɛ ka ŋɔni bila olu de ye. Ɲɛma, i tulo ma jɔ n na. A mɛnna mɛ ka kankari da i ye. Kana to n ka kɛlɛ in bɔ Zayidu la k'a kɛ e ye. I tɛ se ne ka kɛlɛ kɔrɔ. Sunkalo, ne tun bɛ kuma min kɔ e bolo dɛ, o de ye nin ye. Sunkalo, i bɛ se ko o ko la, o kɛ. Anw ye wolodugu mɔduguw de ye yan. Ne tɛna siran i ɲɛ, wa i tɛna se ka foyi kɛ anw na dugu in kɔnɔ. Kɔmɔ mana kɔmɔtigi den ta, diɲɛ bi yɛlɛma k'a kɛ lahara de. Nka an tɛna foyi f'i ye tuguni. Adamaden ka baara bɛɛ bɛ se ka ban ka taa bɛn walejugu kɛ ani dabalijugu kɛ ma wa? N b'a dɔn baara wɛrɛ foyi t'aw la ni nin tɛ. Ɲɛma, i bɛ kan ka cɛya kuma de fɔ. Nka e tɛ cɛya dɔn fɔlɔ. Nka n'i m'a dabila, i bɛna min sɔrɔ a la, o b'i k'a fama ye. Amina, n'i ye n tɛgɛ da nin ko in bɛɛ lajɛlen ne kisɛ kan. Ja ye mankutu cɛnin dɔ dugu kɔnɔ k'i ni Zayidu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Amina, e t'a dɔn ko e ye ka hɔrɔnya tiɲɛ. E t'a dɔn ko e ye danbe tiɲɛ. Amina, npogotigini de tun b'i sigi fɔlɔ fo ka taa fɔ k'a furu la. A tun tɛ bɔ. Amina, e ni Enza ka ko an bɛɛ tun b'o kalama yan. Mais tilegan bilen fɛ ka bali ka yɛlɛmɛ ten. Amina, o tɛ ko ɲuman ye dɛ. Nka ne y'a faamu, e tɛ o. Zayidu dɛ ani Sunkalo baara wɛrɛ foyi t'u la nin dugu in kɔnɔ yan dabalijugukɛ kɔ. Nka ne kan ka ko min kɛ ne b'a dɔn. N bɛ se ba jara terikɛ fɛ yen. Ani min ka kan n b'a fɔ a ɲɛna. Nka n dalen b'a la gɛrɛɲɔgɔnya fan si tɛna tɛmɛ e ninnu cɛ tuguni. Fɛn fɛn ye gɛrɛɲɔgɔnya ye o tɛ tɛmɛ e n'u cɛ tuguni. N kɔrɔ, ne ye mun de kɛ? O tuma la i falen ne don wa? E ye min kɛ e t'a kalama wa? Han? Amina, balimakɛ kan ka min kɛ ne jɔyɔrɔ ye min ye n bɛna o fa. Ne kan ka min kɛ e la i bɛna dɔn sisan de. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ.